Bi alamisa sɔgɔma, Israɛl jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u b'a fɛ ka layidukan kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ jamanaw fɛ minnu bɛ kɛlɛban na u ni Hamasi ka finitigijɛkuluw cɛ, walasa u ka se ka sɔn bɛnkan o lawaleyali ma. A bɛnkan lawaleyali tako fɔlɔ bɛna kɛ karidon min bɛna kɛ ni mɔgɔ minɛlen 33, n'o ye otaziw ye, minnu bɛɛ lajɛlen ye Israɛl jamanadenw ye, k'u falen Palestine ka jamana maa minɛlen 1000 ɲɔgɔn na, ani ka dɔ fara baɲumakɛ o lawaleyali baaraw fɛnɛ siraw kan. Israɛl jamana ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu, ale ka cakɛda so ka fɔ la ko Palestine ka nin finitigikulu minnu bɛ wele ko Hamasu sɔnna u ka hakilina dɔw ma, ko minnu baara dɔw kan ka lawaleya waati labanw kɔnɔ. Fɛn min ye Hamasi ka finitigijɛkulu ye, olu ka ɲɛmɔgɔba Sami Abu Zubri kɔni ma sɔn a bɛnkan lawaleyali hakɛ dɔw ma, k'u ka kulu kɔni bɛna a sɔnni sigilen to nin bɛnkan in kumakanw kan. O waati kelen na, Israɛl jamana ka wulikajɔ o fanga tun bɛ ka bonya n'u ka sanfɛ mugu forontaw ye ka taa bande Gaza kan. U ka jamana kɔnɔna lakana minisiriso o y'a lase cogo min, o wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 73 bɔnɛ u ni na. Nin waleya in kɛra kabiri bɛnkan lawaleyali hakilinaw tun sigira sen kan arabadon wula fɛ, n'o kɛra ni dɔ farali fɛnɛ ye Israɛl jamana finitigiw ka mugu foron kan ka taa bande Gaza kan. Bɛnkan hakilinaw lawaleyali kunnafoniw dilen kɔfɛ Qatar ni États-Unis jamana fɛ, olu minnu ye kɛlɛban jamanaw ye ka fara Égypte kan, n'u tun y'a yira k'a fɔ ko hakilina sira kuraw bɛna sɔn ka lawaleya ni bɛnkan lawaleyali ye min baaraw tun lasumayalen don nin y'o san kelen ye, n'a bɛ ka kɛ ka kɔn Ameriki jamanatigi Joe Biden ka fanga bilali ɲɛ ka bɔ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ, min jamana fanga bɛna segin tɛnɛn natɔ janvier kalo tile 20 jamanatigi kura sugandili Donald Trump ma. A koɲɛ ninnu lawaleyali kɛra ni folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ jamana faaba camanw fɛ ka fara diɲɛ tɔnkulubaw kan. A ka ca ni Palestine jamanaden ba camanba de ye minnu bɛɛ lajɛlen tun bolila ka bɔ bande Gaza la kabiri fitinɛ daminɛna u ni Israɛl jamana ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ min yɛrɛ ju bɔra Hamasi ka finitigijɛkulu ka dankarili la ka taa Israɛl jamana ma octobre kalo tile 7 san 2023.